Assalamu alaikum an balima silamɛw an b'aw bɛɛ fo aw ni wula. Ayiwa yan'an b'a daminɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan. N'aw abonné na ka ban kana ɲinɛ a bɛ notification liker pour que n'an ye video bila tuma o tuma n'aw nana connecté a bɛ video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ. Aw kana ɲinɛ a ka partager walasa an balima silamɛ minnu bɛ yen n'u tɛ an ka page ko kalama olu fana ka se k'a dɔn ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka video nafa ye. Ayiwa nin ye mun ye nin ye siri de ye nin bɛ siri de tigɛ komi ala ka sɔn walayi siri de bɛ adamaden can siri man ɲi dɛ siri man ɲi. I bɛ ala tɔgɔ ba wuridi a tɛ jaabi i bɛ ko babaw i bɛ saraka babaw bɔ a tɛ jaabi i bɛ ko o ko kɛ i b'a bolo don baara o baara la a tɛ ɲɛnabɔ i baara ko o ko kɛ a tɛ ɲɛnabɔ foyi tɛ a caman bɛɛ nɔ ye siri de ye a bɛna kɛ i yɛrɛ kunna komi danga de danga tɛ dɛ siri de b'a kɛ. Ayiwa o kama n bɔra ni turabuden n'u gɔnkɔrɔ ani janfa limam ka turabuden 2 ko n b'o d'aw ma a k'a kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ ni baara ka nɔgɔ kojugu i b'a sɛbɛn komi ɲɛ b'a la cogo min na n'i mana ban wulima min filɛ cɛ ma i bɛ marifa mugu bila yen dɛ i b'a mɔrɔntɔ k'a kɛ papier kɔnɔ k'a mɔrɔntɔ k'a kɛ fɛn kelen k'a bila tasuma na i bɛ tila k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ten siɲɛ 2 su kelen sini tuguni su kelen siɲɛ 2 n'a ka di i ye i b'a dafa su 3 mɛ nka a siɲɛ kelen yɛrɛ bɛ baaraba de kɛ siri o siri bira ba bɛɛ lajɛlen tigɛ k'i ka ɲɛnamaya kuraya k'i ni lafiya n y'a d'aw ma ala kosɔn ni min y'a baara la k'a jaabi salamu aleykum.